Ayiwa Amadu waati kungo kibara tɛmɛlen kɔ an bɛna don ka dɔnkibaru di sɛbɛn kɔnɔna na baro mpala kɔnɔna kɔni caman b'a kɔnɔ bi me deli ka na ni bala ye bi segi de bɛ n bolo kibaruyaw bɛ o kɔnɔ o sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen don bi sɔgɔmada in na aw ni sɔgɔma renouveau matin a babu bɛɛ lajɛlen kanubaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw y'aw bisimila bi kibaruyaw la bakurubaw la an bɛ taa nu salo fɔ Gawokaw fɛ jamanakuntigi Dankan Asimi Goyita ale kɔni ye min ye farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ kadara kɔnɔ ale baara dɔw kun don Isa Kaba Sidibe tun y'an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale taara ka na min ye ale n'an ka lasigiden bɛ u ye kibaruya mun sɔrɔ an bɛn'o dan ci aw ye bi sɔgɔmada in na donc kibaru kɔnɔna la kunun tun ye mars kalo tile 8 ye o min la ɲɛnamaya na diɲɛ bunakun ka musow co a la san dɔw bɛ kɛ cogo min na ɲina a ɲɛnamaya na jamanakuntigi bandaw yɛrɛ dantigɛli caman kɛ mun kɛnɛ kan Awa Sanogo fana bɛna fɛrɛfɛrɛli kɛ o la sisan an ka don kibaru yɛrɛ kɔnɔ o kɔfɛ fana min ye plateforme n'o ye jɛrɛ jɛkulu min bɛ n'a ɲɛmaa ye Hussein Amion Gino olu fana ye jɛrɛ dɔ kɛ jɔakun laban in na Imam Mamu Diko ale ye i k'a dɔn dakabana k'a dɔw fɔ ye kɛnɛ in kan an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen la politique ko bunakun kan min ye ADP Maliba ale kɔni ka jɔyɔrɔ bɛ ka bonya sabula Keleya Buguni mara la maa dɔw farala tɔ in kan kokura an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ bakurubaw ye ninnu de bɛna kɛ cɛkolobaw ye mun bɛna jɔ misɛlenw bɛ bila mun cɛma bi ka kunnafoni suma jɔ a y'aw bisimila an y'a fɔ ten tɔ a bɛ waati janbɔ bɛɛ ni kelenya sabatili la jamana faamaw b'a la ka wulikajɔ caman kɛ min b'a to maliden k'a ta kɔrɔ tile bi banni kɛɲɛ ka bɛɛ bɛ se ka kafo ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ anw de ye barajuru kelen pe de ye Mali mana taa maa i fari suguya mana kɛ cogo o cogo i jamu mana kɛ fɛn o fɛn ye sigiyɔrɔ mana kɛ fɛn o yɔrɔ o yɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e ye maliden de ye an bɛɛ lajɛlen ye maliden de ye an bɛ fa la an bɛ ba la hakilina mun bɛ se ka sigi n'o bɛ maliden tin don ɲɔgɔn na ani ka jɛɲɔgɔnya ani bɛɛ badabada sabati jamana kɔnɔ baaraw bɛ sigi sen kan o kama min ye farikolo ɲɛnajɛ kindan dɔ bolo dara Gawo mara la min bɛna tali kɛ bɛɛ ni kelenya sinsinni bere ba la baaraw dayɛlɛla jamanakuntigi Dankan Asimi Goyita ka ɲɛmaya kɔnɔ min na maaba caman kɛra seere ye ka fara bɛɛ yɛrɛ matarafaba ko ɲɛw kanna na min ye farikolo ɲɛnajɛ minisiriw ka se maa wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'olu da kan bɔ nin ko in na n'a bɛ se ka na ni tigɛ di ɲɔgɔn ma sabatili o maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan Gawo yen nɔ tile ta bɔyanko la ninnu kɔni bɛna hakili jagabɔ ni ɲɔgɔn ye sigi sen kan i n'a fɔ caman kɛra cogo min na Isa Kaba Sidibe ale ni an ka lasigiden Bakari Sidibe o kɛra filajɛ fila y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min sɔrɔla ko la an k'o lajɛ ka se ka gɛrɛɲɔgɔnya sabati Mali sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin hakilina in ye minisiriso min n'o ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ale ye min sigi sen kan Gawokaw fɛ yen nɔ n'o ye an ka minisiri ka hakilina ye o ye tournoi sportif di Mali n'a bɛ bila farikolo ɲɛnajɛ k'a bila bɛn ani keleya minɛn kɔnɔ an b'o la Gawo yan bi sɔgɔmada da bi fɛnɛ Gawo délégation 10 de welela o délégation 10 kɔfɛ ISFAS fɛnɛ welela comme invité d'honneur donc olu bɛɛ de nana ɲɔgɔn sɔrɔ Gawo dans la cité des Askia pour que ka farikolo ɲɛnajɛ sankɔrɔta ka badenya sankɔrɔta ani ka ɲɔgɔn dɔn ko waleya ni dolanti sababu la ka tɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna kan ni tile 10 in kɔnɔ denmisɛnninw bɛna ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn ka falenfalenninw kɛ o de la minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ bɛn ni keleya ma ale y'a jira k'a fɔ ko hakilina ɲumanba don ka sababu kɛ ale bolo ni denmisɛnninw gɛrɛla ɲɔgɔn na ka falenfalenninw kɛ ka tile 10 kɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn lahalayaw dɔn Gawokaw bɛ Bamakɔkaw lahalaya dɔn walima Kayikaw u bɛ Kulukorokaw lahalaya dɔn a bɛ kɛ sababu ye Sikasokaw fana ni olu bɛ Gawokaw ni Kidalikaw ni Tɔnbɔkutukaw lahalaya dɔn san caman kɔnɔ nin de tun ma se ka kɛ Mali kɔnɔ o de filɛ nin ye bɛn ni kelenya kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ jɛkulu min tɔgɔ ye ko Malien tout court ale bɛ ye o kɛnɛ kan o de la ni kunbɛn in kɛnɛ kan Malien tout court jamakuluba de sera a kɛnɛ kan k'a sababu kɛ bɛn kuma de bɛ yen a ɲɛmaaba ye u nakun fɔ Ministre y'a fɔ k'ale ye Malien de ye ale ye Malien tout court de ye ale tɛ tamasek ale tɛ sema ye a tɛ gacha ye a tɛ arabu ye a tɛ maraka ye a tɛ fula ye ale ye Malien dɔrɔn ye Malien tout court bi ale de ye initiative ta en tant que ministre des sports ka Maliens fara ɲɔgɔn kan Mali région 10 k'u bɛɛ fara k'u jeunes bɛɛ fara ɲɔgɔn k'u kana koloso ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn dɔn u ka numéro falen u ka kuma ɲɔgɔn fɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ k'o dɔrɔn de ɲini donc bi mɔgɔ bɛ k'an faamuya a y'a fɔ ne ye a ko Jawara ka ne to kɔfɛ yanni n ka na n bɛ Malien tout court ye n ko dɔw bɛ Mali la min bɛ nin hakilina sɔrɔ
k'a yira k'a fɔ an tɛ mɔgɔ jugu ye ka s'o ma mais ɲɔgɔn faamuyabali de don baliya de don mais bi ale de nana ka ni organiser ça veut dire que alhamdulillah rabbil alamin dɔw y'an ka kuma mais an ye boliboli ni sɛgɛn fɛn fɛn kɛ a ma kɛ fu ye donc an b'o de fɛ an b'a fɔ ko ni initiative nationale sɔrɔ ka ni mɔgɔ nation encourager u bɛ min na ka continuer a fɛ maliyɛn tugu ka objectif o de k'a da aw tulo kan k'a fɔ ko a farikolo ɲɛnajɛ kunbɛnw yɛrɛ daminɛna ni bolola dolantan ye Kidal ani Kulukoro ye ɲɔgɔn sɔrɔ min na musolakaw fan fɛ. tabarikala sebaya sɔrɔla minnu na kibaruya tɔw bɛna di renouveau don kibaru ka farikolo ɲɛnajɛw kɛnɛ kanna na Isa Kaba Sidibe ale tun taara Gawo nana ni min ye o belebeleba dɔw ye nin ye 8 mars o ye kiri ni woyɔ musow ka ginda kɛnɛ hali ni y'a sɔrɔ maa caman y'u dusuman kasa yira ɲina dɔɔni finiko la ka sabu kɛ koma taxi bɛ dekun kɔnɔ olu ma se ka fini maana iko san dɔw la nka o bɛɛ n'a ta musow kɔni ye laadaw lakile minnu kɔkɔrɔ donna an ka jamana faamaw fɛ bandaw yɛrɛ ye baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya Bamakɔ dunanjigisoba sebe la kɛnɛ kanna na an ka musolaka Awa Sanogo ale ye jatalaw tugu a kɔ ka taa 8 mars kɛra cogo di Bamakɔ yan Mali cogoya an k'a lajɛ. N'a yɛrɛ kuma se kun ye musow ka ɲɛmɔgɔya walasa ka kelenya sabati ni banako wagati na ni don in bɛ kɛ sababu ye musow ma u ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛta minnu sera ka kɛ musow ka hakɛw ɲinini kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye fana u ka laɲiniw kɛ ale ni ka lafaamuyaliw kɛ ka kɛɲɛ ni u ka lahalayaw ye ale ni u ka siniɲɛsigiw. n y'a fɔ k'a fɔ hali bi musow tɛ sécurité kɔnɔna la an tɛ sécurité kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ sécurité in kɔnɔna la jamana yɛrɛ kelen don ka kalifa kɛ an ma ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a boloda k'a don ba la n'u b'a fɔ 1325 o kɔnɔna la fɔlen don ko muso kelen kelen bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa tɛna sécurité ko la an k'a lajɛ an ka se ka o jatew minɛ an ka sigidaw la ayiwa sécurité ko kuma in fana na n y'a fɔ o la 1325 la baara minnu fana bɛ boloda an fɔ k'a fɔ musow sen kan ka don a la an kana fɔ k'a fɔ ne karisa ne tɛ muso kalannen nin ye muso kalannenw de ka ko ye muso kalanbali bɛ se ka jate caman minɛ ka tɛmɛ hali muso kalannen kan donc an kana ko ye n'an welela k'an ka na basigi kuma fɔ an ka na kɛnɛ kan an ka na an degunɲɔgɔnw fɔ an ka sigidaw la ani hali n'a kɛra an ka sokɔnɔnaw ye basigi fana bɛ so kɔnɔ basigibaliya bɛ so kɔnɔ. Donc ni o basigibaliya nana an ka se ka na kana kumaw fɔ. Ɲina 8 mars ɲɛnɛmayali la Mali gouverneur kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin musow ma seereya dɔ senfɛ. tabarikala Awa Sanogo ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ musow ka 8 mars hali bi laɲiniw ka sabati kosɛbɛ minnu bɛna ni du jɔlen haminaw ye min ye hukumu kelen kɔnɔna la Aminata Bacho Kɔnɛ ale fana y'i cɛsiri muso cɛsirilen minnu bɛ yen hali ni wuli ma se ka kɛ a bɛɛ ma ni damadɔw ye ɲɔgɔn ye minnu ka cɛsiri ni wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ u ka se ka 8 mars hakilina da bɛ kɛ ka ɲɛsin togoda musow ma k'o fana nasiratigɛ la ale ye min sɔrɔ ko kan an k'o ma filɛ. Nata Bacho Kone ko ti sigi sen ka gansan 8 mars yɛrɛ sɔrɔla cogo di a sigira sen ka cogo di min ye Yusuf Kulubali ale ye ɲinini dɔ ko kan an ka hakili maana waasa ka dɔ 8 mars ko yɛrɛ kunba jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye an ka lajɛ. Don kɛrɛnkɛrɛnlen bi muso tɔgɔ la o kɔni bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ mars kalo tile 8 o ɲɛnamayali bɛ kɛ sababu ye ɲɛtaa minnu sɔrɔla musow ka jɔsɛrɛw lafasali la diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'olu da kɛnɛ kan ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta musow tɔgɔ la o kɔni sera ka kɛ ka kɛɲɛ ni bɛrɛbɛrɛtɔn bɛ américains fɛ n'an k'a ma ko le parti socialiste américain o ka wulikajɔ de ye février kalo tile 28 san 1999 san 1917 murutili min kɛra union soviétique n'an k'a ma ko révolution soviétique rusi musolakaw olu kɔni y'u wasa don février kalo kari laban la walasa k'u ka kɛlɛw kɛ union soviétique ale de kɛra jamana fɔlɔ ye min ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ta muso tɔgɔ la san 1921 ka tila tuguni ka don kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ don ye don min ni baara ti k'a kɔnɔna na nka o kɔni ma se ka waleya fɔɔ ka taa se san 1965 ma ni mankan ninnu tilala ka kurakuraya tuguni san 1960 o ban waatiw la nansara la ka kɛ ni muso cɛsirilen dɔw ka wulikajɔ ye ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɔni kɛra diɲɛ tɔnba fɛ
n'an ko a ma ko Nations Unies san 1977 laadala don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ musow tɔgɔ la o kɔni ye don ye min sen fɛ ni ɲɛfɔli bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni baara minnu sera ka kɛ walasa musow ka jo sariyaw bɛ se ka sabati diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Lafasalitɔ min bɛ musow tɔgɔ la olu kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ɲɛtaa minnu sɔrɔla k'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ n'o ye ka tila tuguni ka laɲiniw sabati togoya min na cɛw ni musow u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na. 8 mars ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye ale kɔni bɛ kumasen kɛrɛnkɛrɛnlen bila sen kan san o san. San 2021 na kumasen min bilala sen kan walasa ka nin don ɲɛnamaya o de ye ɲɛmaaya muso kunda togoya min na don n'a nataw la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ nin covid ko in kɔnɔna la. Ka kɛ ni nin kumasen ye diɲɛ tɔnba kɔni bɛ fɛ ka muso ye wulikajɔ min kɛ diɲɛ kɔnɔna na ka sinsin ko kan togoya min na don n'a nataw la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ. Nin kumasen min talen filɛ fɛnɛ a bɛna kɛ sababu ye musow kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ coronavirus kɛlɛli la diɲɛ kɔnɔna na ka ɲɛfɔli ko kan. tabarikala a ko faamuna sa nin bɛɛ kɔfɛ cɛsiriw ka kɛ waasa 8 mars ka kun ɲɛ kosɛbɛ. N'an bɔra ye min ye Useni Amion Gindo ale kɔni ye jɛkulu dɔ ɲɛmaaya kabi waati tɛmɛnen jɛkulu mun bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan kura la ko na kɛ jigiya kura ye jamanadenw bolo olu kun ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ i k'a dɔn ko na sini kare Bamakɔ yan nɔ min kɛnɛ kan u ka maaba welele n'o ye invité d'honneur ye o kun ye Imam Mamadou Diko ye a kɔni ye dantigɛliw kɛ yen tun maa dɔw y'a yira k'olu dabali banna o dantigɛ nin na n'a bɛ tali kɛ tɛngɛlɛmani la ka ɲɛsin transition maaw ma ko kɔni bɛ ɲini ka maa caman gan i kamana k'a dɔn k'a fɔ Imam Mamadou Diko bɛ fɛ ka taa kɔrɔ fɛ wa tile bɛ banni kɛ ka ko faamuyaba ma sɔrɔ a ka kow la olu ka jate la jɛrɛ min yɛrɛ kɛra n'a ye dantigɛ k'o ɲɛfɛ Amadu Jara tun ye anw ka ciden ale nana kumakanw sere an ye an k'a lajɛ. A ka ca ni maa 100 caman bɔɲɔgɔnko ye mulu bɔla ka se ka na ni lajɛba in na min yɛrɛ labɛnna jɛkulu fɛ n'a bɛ wele plateforme Espérance Nouvelle jigi kura. A maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Mali bɔ bolo la ko walasa cogo min na o laɲini ka sabati ko minnu janto camancɛ fanga baaraw la. Jɛkulu jigiya kura a ɲɛmaa a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko wale mun kan ka kɛ joona joona bibi na o ye ka lakana sabati. Kalanko ani dun ka fa ko ni waleya ninnu b'a to Mali ale bɛ se ka bɔ bolo la. Imam Mamadou Diko n'ale yɛrɛ welela ka taa ni kɛnɛ kelen kan ale bɔla ka jamana marakojuguya wale dɔw k'olu kɔn wa a ye welemada kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmaaw yɔrɔ la u ka jamanadenw k'olu lamɛn. Jamanadenw ka sigi u ka kuma quelle que soit leur divergence a mana kɛ fɛn o fɛn nous sommes condamnés aujourd'hui à se parler et à s'entendre. C'est la voie pour le salut où on va périr. Il n'y a pas de coïnté, priorité, priorité. On peut prendre un peu, quand nous avons femme, quand nous avons terminé, quand nous avons un bobo là, ou alors on peut tout nous pour payer, nous avons un plan. Ça, vraiment, je voulais le dire. Je ne sais pas le commentaire que les uns et les autres vont en faire. Bon, ils sont libres de commenter comme ils veulent. Traiter du coup, faire de lui tout ce qu'ils veulent. C'est pas l'essentiel. L'essentiel, c'est le Mali. Ni jɛkulu yɛrɛ maa caman b'a kɔnɔna na a dɔ ye association ye ani parti politiques jigiya kura maaw o y'a yɛrɛ fɛnɛ ka fɔ k'o bɛna walew bila sen kan min b'a to camancɛ fanga ale ɲuman bi tɛmɛ. Amadu Jara renouveau don kibaru kɔnɔna la nin ko in kana na an y'a ye k'a fɔ nin cogoya ko in kɔni damina bɛɛ lajɛlen bɔlɔlɔw kana falen kosɛbɛ. Imam Mamadou Diko ale co a la kumaw la maa caman dabali bannen don k'a ye k'a fɔ ko Imam Mamadou Diko bɛ mun kelen yɛrɛ nɔfɛ jamana ko in na min bɛ fɔ kunun min bɛ fɔ bi ani sini ko majɛba b'olu ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔw ka jate la a kɔni bɛ tali kɛ Imam yɛrɛ ka fɔ la kɔni ye dantigɛ minnu kɛ ko jamana mana kɛ ni ti ka taa jamanadenw jimi sira fɛ ale tɛ se ka sigi ten ko a b'a hakilinaw di ko in kɔni kɛlen don samali ye m'a ye k'a fɔ hali wajulikɛ yɔrɔ dɔw la tɛngɛlɛmaliw fanga ka bon nin waati laban ninnu na jamana kɔnɔ ka sabu kɛ fanga yɛrɛ taa cogo bɛ cogo min na ani Imam Mamadou Diko ka hakilinaw bi to k'a fɔ waati ni waati a ko maa tigɛ min na dɔw kɛlen don ka sɔmi da k'a fɔ a n'a kɛ ni ɲɛmaaya ɲini dɔ ko bɛ Imam kɔnɔ nka anw ti kɔn ka kuma hakilinaw ni ɲinini minnu mana sɔrɔ a ko kan an n'o kɛ kibaruya jɔnjɔn ye ka di maaw ma ladiriya kɔnɔna na walasa ka bɔ sɔgɔmada in na kibaruya kɔnɔ kunfɔlɔ kɔnɔ Kati commissariat premier arrondissement ale kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ min na ka tɛgɛ da
ma fala dɔw kan minnu tɛ jihadisu ye nka olu ka faali suguya ye i n'a fɔ saraka bɔ u bɛ taa maaw fa u ka denbayaw la ka maaw kunkolo tigɛ k'olu joliw bɔ ka t'o kɛ sarakaw ani kalabakurukɛla dɔw ye i n'a fɔ an ye kibaruya kunfɔlɔ mun sɔrɔ min ye a bɛ waati jan bɔ Kati commissaire principal min bɛ nin waati na ni o ye Mamadu Yuba Jara ale n'a ka cɛdenw kɔni tun kɛlen don ka kɛlɛ kɛ da Kati n'a nɔkandugu la minnu na kɔni ye sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ ka tɛgɛ dasi maa ninnu kan ni Ala kira sɔnna bi sɔgɔmada in na a kibaruya tɔ na maana waasa kibaruya dilaw ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a la nka ko in kɔni kɛlen don nisɔndiya ko ba ye hali bi k'a dɔn polosiw bɛ wuli ka jɔ min na jamana in kɔnɔ a bɛna kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye tiɲɛnikɛlaba kulew ye minnu b'an senkɔrɔ ani minnu bɛ colo la ka se ka dangari u ka kɛwale jugu ninnu na an ka jamana kɔnɔna la o kuma a ma tigɛ da min na Kati komisariya la kibaruya na ɲini k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ Lamisa Sanɔgɔ an bi bari fɔlɔ bila yan waati min na sanga 41 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Sama Sangare Kati domaine na ale ka jateminɛ la. Ayiwa Hamadu El Kunare an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kunnafoni ta ko fɔlɔ la o baara ɲɛna min bɛ tali kɛ siraba kunnafoni na Sori Ibrahim Jalo an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la taa ka segin bɛ cogo di bi.